janvier kalo tile 22 an balimaw aw ni ɲanguma Maliactu don kibaru kɛnɛ kan bi kunnafoni minnu b'an bolo ka da kulo kan o dɔ ye k'a fɔ janvier kalo tile 19 mɔgɔ 4 banana dugu jukɔrɔ mugu dɔ cili senfɛ Koro a yirala k'a fɔ kari don janvier kalo tile 19 Koro n'ale ye dugu ye mun bɛ Mopti mara la ko mobili dɔ de kɔni yɛlɛla dugu jukɔrɔ mugu kan yen nɔ a yirala k'a fɔ mɔgɔ minnu tun bɛ mobili in kɔnɔna la ko kun ye entreprise de construction dɔ de ye mɔgɔw ye n'olu ka baara bɛnnen don yɔrɔ jɔ de ma bingani kɛra sababu ye ni mɔgɔ kelen ni tora a la wa ni mɔgɔ 4 joginna ko mɔgɔ minnu joginna olu kɔni taara ka taa n'u ye Sevare dɔgɔtɔrɔso la walasa ka se ka t'u furakɛ yen nɔ an bɛ to nin hukumu in kɔnɔna la nka an bɛ taa Duansakaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ janvier kalo tile 21 dugu jukɔrɔ mugu dɔ cira yen nɔ fana kunnafoni min sera ma ko la o y'a yira k'a fɔ janvier kalo tile 21 an ka finitigiw ka mobili yɛlɛla dugu jukɔrɔ mugu dɔ kan Dala mara la a yirala k'a fɔ Dala ale ye dugu ye mun ni Duanza cɛ kɔni bɛ taa kilomɛtiri 40 bɔɲɔgɔnko la ko wa an ka finitigiw yɛlɛlen nin mugujugu in kan siga kɛlen don a la k'a fɔ mɔgɔ 2 kɔni ni tora a la an bɛ yɔrɔ min na i ko bi jatigɛ wale tabaga si ma bɔ fɔlɔ k'a fɔ k'ale de ka baara ye nin wale in ye nka sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ walasa ka se k'a dɔn mɔgɔ dama min tora nin wale in na o ni mɔgɔ minnu y'a kɛbaga ye ni k'u minɛ ka se k'u lase fanga ma o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɛ taa Nara a yirala k'a fɔ janvier kalo tile 21 binganikɛla dɔw binna Croix Rouge mɔgɔw ka baarakɛla dɔw kan a yirala k'a fɔ nin wale in kɛra Nara sira de kan kunun ko wa Croix Rouge mɔgɔ ninnu k'u kun tɛ ka bɔ dɔwɛrɛ la ko formation kɛyɔrɔ de kɔni kun don yɔrɔ min na sa u kun bɛ ka diinɛ ɲɛmɔgɔw kunnafonidilaw ani école maître k'olu kɔni dege furakɛli kunfɔlɔw la n'a bɛ f'o ma ko premier secours ko u kɔni bɔtɔ nin yɔrɔ kofɔlen in na binganikɛla dɔw ni marifa de kɔni kun bɛ olu bolo olu de binna u kan ni bingani senfɛ sa ko marifa cira mɔgɔ 2 la n'olu taara joona joona ni ka taga n'u ye dɔgɔtɔrɔso la mun ka surun yen na an bɛ yɔrɔ min na i ko bi a yirala k'a fɔ finitigiw bɛ sɛgɛsɛgɛli la walasa ka se ka nin wale in kɔni kɛbagaw minɛ an bɛ taa kunnafoni kuncɛ Mopti a yirala k'a fɔ janvier kalo tile 18 an ka finitigiw ni barikani mɔgɔw kɔni farala ɲɔgɔn kan ka taa dɔnbolo kɛ yenkaw ye kunnafoniw y'a yira k'a fɔ janvier kalo tile 18 Ela Kete n'o ye dugu ye mun bɛ Mopti mara la o duguladenw kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ sabula k'an ka finitigiw ni barikani mɔgɔw n'o ye Faransi finitigiw ye olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka taga dɔnbolobaku ye ko nin dɔnbolo in yɛrɛ bɛ tali kɛ malo sugaro farini tulu ani fɛn wɛrɛ caman na nin wale in kɛra sababu ye ka nisɔndiyaba don ni duguladenw dusukun na n'u y'a yira dɔnbolo in dibagaw kɔni na k'u b'u fo k'u barikada kosɛbɛ ko wa k'u b'a ɲini u fɛ k'olu duguladenw yɛrɛ a n'u bolofɛnw lakanali kɔfɛ k'u ka fɛɛrɛw tigɛ ka se k'olu dɛmɛ kɛnɛya ani sɛnɛ ta fanfɛla la k'o bɛ diya u ye kosɛbɛ finitigi ninnu ye nin kuma ninnu laminɛ k'a yira u la k'a fɔ nin ye ko daminɛ ye ko nka k'a tɛna dan nin dɔrɔn ma ko wa u bɛna fɛɛrɛw tigɛ walasa ka se ka nin mɔgɔ kofɔlen ninnu kɔni dɛmɛ u ka adamadenya yɛrɛ taabolo la cogo min na an balimaw ni kibaruya in de bɛ dansigi kɛ an ka bi don kibaru la an bɛ dugawu kɛ fɛn min ye bɛn ani lakana ye ala k'a sabati Mali kɔnɔna la aw ni ce a ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma